Baro nyare che ari muso dum sen anima ko do fa ro sonu ka am kulu ban kanani wati na mali ko na mali ko ka ngafuri an tan dimbe o bela jele ni ni baro ye baro mun be non ni abisi awye kene mi be na be tarike an do ko kuno fon la sesebe ko sebe lu kuno ko kaseka otumo ko di faso dembela jele ma bunya ani karama ani ladira kondana kene be sigi abulo keni awdenge Abdou Touré ani mali bogorba konate donc MBK kata se ngi ngani go ko koni o bo malen be flow dembulu so made na jawi jalo kana kunye belaje me bayo mu kurubulu ale bawni da yan fanche jawi e ko cugodi ifan fala fe sana ngate ifan fe an borwa ninga aka dala ko na borwa en so aba ne so mo karam ko Abdou Touré minyi sibiri kuna fon gafe ninyi anzigi kai akeneka minyi lame bo ne kanobo yi amu fu ka wala nyumando karam ko Abdou Touré borwa minyi ni lembo fula ko wala nyumando akobla dagindala na fo fasila la sisebe munumba ambulo somadayna worbe talike ifan fala fe mimbe yanflo la révélation ale bambulo koro kata si indépendamment ale ni les échos ali sort de Bamako Mali Info kata c'est aujourd'hui ma olubela jelimbe ambulo koro somadayna jaboy jalo entité fan fait tuguni ambe danyan minni boroba amitani tegenye folo yere na kenekam nanyan tege gushi ka do balan kono be boni sebe mimbi nanga mako indépendant boroba ko anga laje anga jamana kono ka be dogo kun temeni mawbe tanga sigila kuma do la anga ko anga sebe ko laje menyi jamana kun tiki koro dingay ni oye Karimu Keita mimbi no ni député kundo doko wasade minyi anga blomba konnana krenela député ka jereje kulu mimbi no be talike uka munumbe unyeshin janko soslakaw uluka kunyuma ko ale de kumbe okulu nyama commission défense ko ni ya takalaje wati dokela ibay ka fo gelani kumbe sabula ibay ka fo mun ko ni jamana dindo ye janko kuna fon dilaw ulu kun kelme ka unye gene bo ko damate ni ala je bay ka fo fami fana ko ni kunye boko sigibaw ni oye nyare uni touré uni dravew ye ulu bela jeli kunyu ka dusuma kasajira ninkola ko jumendo ibay ka fo 2006 watula kuna fondila do bino abe wele ko minyi Brahma Touré o min ko ni Brahma yi akumbe kuna fondi la sebe mina ko de mako le Sphinx bay ka fo kuna fondi sebe ayira ka fo ko Brahma ko ni atunna Brahma tunna ina fo to bina nugula Brahma kuna fondi ni na koron ani klebi Brahma kuna fondi amaye o mun ko ni somawye kata se nyinga limanoma ani kata se baranyoma bela jele yi ka dusuma kasajira o kala min ke bay ka fo ulika jokoni anana bamba mamin to na bo aku chamancela o de Karimu Keita ndo ko kacho jumla kuntigi dinge ni o be talike député blum fana député kan min be no ni ay député asoro anga sigida flana na commune 2 ko ni kuma fole a watini kama faabe jumla kuntigi ala ko nyew man noya ale dama kunte sabula mawro to kumbe afari na munu be no ni ulu fana wella ko nyinga udala kauna mawko ko minyi manda dare international ko o willa Karimu Keita no fe profond la ko ni ya laje kabi ka koninye ibaye ku manda folo mi willa ka segasegele ke ka nyesin ko nyesina mami ma odi Adama Dramé no ye fasir la sebe nyere atigi sabula ko kuma kando ku fola ko en ke frodama ko broma ko atunu ko la ko ma do ya jira ka fo ko kun sebe ko sikalme Karimna o ulu willa ku dala nyinga do kala barasela ka dafa do kala minyi Adama Dramé ta alma sega jamana so sabula ko chama dula singoro amana ga mun ko ni sebe fro ko ni kirtilama ko o kumbe ka afana nyini minyi modi konate ibay ka fo anga jamana kondana sisan ko min be sina na be dabela jirina we ka fo ko Karim koni ko queen koni ko anake adombala sabula ma kilinga fo tobu ma fla ka fo tobu al no te tobu ina fo onake ma jema wala ke yifege ko ni Karim laje ko kungo fa pumi jamana nyima la ko chama pumi no keli kunga gele ko bi ko fa tege bola barawla ko ka wele ka tege
a tɛgɛ kungun k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a nɔ b'a la o n'a fɔ cogo don n'o y'a sɔrɔ a nɔ t'a la fana o fana n'a fɔ cogo don f'a ka fanga bi furadama ni bi cɛ maa caman kɔni sɛgɛlen b'a la k'a fɔ fɛn min kɔni Kolowari jamana ye ka kɛlen bɛ ka bisimila minɛ ye u k'a lajɛ Kolowari jamana maaw u bɛ se k'an dɛmɛ ni dɛmɛ min ye kamalen ka se ka jamana sɔrɔ n'a ko bɛ ɲɛnabɔ cogo min na ka ɲɛnabɔ cogo la kunnafoni filɛ nin an ye mun sama ka bɔ indépendant kɔnɔna na maa min y'a fasiri o de ye Sori Ibrahim Kulubali indépendant maaw m'u fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n dɔgɔ don Mali Info halisa an bɛ to Karimu Keyita ale ka mandat d'arrêt international ko in ma kɔni na koyi min ye Karimu Keyita ale yɛrɛ somɔgɔw kɔni ye olu kɔni ma mɛn ayiwa a fanicini dɔ bɛ yen o bɛ min wele ko Birama Ibrahim Ture ni a dɔnbalajɛw b'a fɔ a ma ko Lobilo Lobilo ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni sɛbɛ kɔrɔ nisɔnjalen don ka sababuya kɛ min ye Mali kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye u ye Karimu nɔ minɛni min kɛ ka sababuya kɛ olu denkɛ ni an kunnafonidi ɲuman dɔ don ni a bɛ wele Birama Ture ayiwa min ye Karimu ale yɛrɛ somɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni na to Mali kiiri kɔni kɔ bawo ko a bɛ se waati jan nin kuma in kɔni bɛ senna kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita bɛ fanga la ko sigana ban o kɔni dara ka coro Karimu Keyita ale kunna koyi ayiwa ko olu kɔni t'a fɔ k'a fɔ ko Karimu Keyita ko a kɔni ye olu denkɛ kɔni fa ko nka ko ni maa kɔni ɲininkara ko sigana kɔni kɛ mɛ Karimu Keyita la wa min ye fasiri kɛbaa ye a ye a yira karamɔgɔ Abudu Ture ko kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita ko kabini a bɛ fanga la min ye Bamakɔ Turelakaw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnyana u ka ɲɛmaaba ayiwa o kɔni y'a ɲini Karimu Keyita kɔni fɛ ko a kɔni bɛ se ka taa Mali fa bɛɛ fɛ ko nka ko min kɔni ye Turela duba kɔni ye ko olu kɔni tɛna jɛ n'a ye cogoya si Karimu Keyita a ka na olu ka duba kɔni na koyi ayiwa kuma min na sa ni nin bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Karimu Keyita ale yɛrɛ fa kɔni ye ni o ye Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita fasiriba kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye taa ni ka seginw kɔni jaya ayiwa Turelakaw ka ɲɛmaa kɔni bɛ yen n'u b'a wele nanzarakan la ko le patriarche ayiwa ko min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita ye n'a kɔni donna ayiwa a bɛ don ni lajafɛnw ye nafolo ani fɛn caman yaasa min ye nin maa kofɔlen ninnu ye ayiwa u na se ka a denkɛ kɔni mako to ko olu kɔni y'a jateminɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita a ka hakilila kɔni kun ye nin ye nka a yɛrɛ kɔni ma da wa ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔni ye koyi karamɔgɔ Abudu Ture min ye Karimu halisa a bɛnkɛ kɔni ye a fanicini ye ni o Ibrahima Ture ye ni a dɔnbalajɛw b'a fɔ a ma ko Lobilo Birama fanicini sake awɔ Birama fanicini Ibrahima Ture ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dalen don Mali kiiri tigilamɔgɔw la ko kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Furanjala Fanga ale kiiriso maaw kɔni ye k'olu na to u kɔ ayiwa ko ni Karimu kɔni d'a ma la k'a fɔ ko ale nɔ t'a la cogoya si k'olu b'a ɲin'a fɛ ko a ka sabara don a sen la ka bɔ Kɔriwari ka na Mali la yaasa ka n'a bila kiiri tigilamɔgɔw kɔni k'a bolo kɔni ka karamɔgɔ Abudu Ture ni fasiri in bɛɛ lajɛlen kɛra BS Jara fɛ Mali Info BS Jara an b'a fo dantɛ foli la min ye hali bi Mɔdi Bakɔrɔba Konate n bɛ n tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ko n'an b'a fɔ ma ko les échos wele ko an ka taa min ye politique ko bunakun kan janko an ka jamana kɔnɔna na min ye premier ministre kɔrɔ ye Bubu Sise k'a kɔni ye min ye bisimila minɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma fanga ɲini tɔn kɔnɔ n'an k'a ma ko IRD IRD Bubu Sise a nacogo bɛnna wa ɲininkali tɔn min bɛ yen nɔ sabula min kɔni ye hakililajiraw ye ale ni nisɔngoyaw olu bɛ ka jira don ni don k'a jira k'a fɔ min kɔni ye Bubu Sise a nali maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka sabula Bubu Sise donna da yɛrɛ min fɛ ni o ye Jene o section i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw bɔla dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ka nisɔngoya jira u y'a jira k'a fɔ ko min kɔni kɛla ko bɛnbali don Bubu ka don parti la a don cogo o kɛla fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a sɛbɛkɔrɔ teliyala sabula sariya ni sɛbɛnfura minnu bɛ parti donni ko la n'o b'a to ni ɲɔgɔn lajɛraw bɛ kɛ ɲɔgɔn kunbɛw bɛ kɛ janko a tigi ka hakililaw kunkilennaw ani taafɛnw olu ka se ka dɔn min ye tɛgɛ wuli ye i b'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen a bɛ taa o sariyaw de kan i b'a ye ko in a man ka taa maa si kɔ bɛɛ kan ka i sen don a la min bɛ tali kɛ cɛw kan musow
ani parti yɛrɛ maabakɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye a kɔnɔna na wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ bubu ka nin doncogo in k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛla sɛbɛkɔrɔ majɛ sabula maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ n'i y'a lajɛ jɛnɛ section a donna o de la u b'a fɔ min ma k'a fɔ ko secrétaire aux affaires économiques a jɔyɔrɔ ye o ye jɛnɛkaw fɛ yen nɔ nka min kɔni ye denmisɛnninakaw ye ni o ye jɛnɛ section denmisɛnninakaw ye olu y'a jira k'a fɔ bubu ka nin nali kɔni ko u t'a fɔ abada ko a danse ko n'i y'a ta k'a lajɛ parti yɛrɛ ka sariya sɛbɛnw ni a ka sariya kɛtigɛw mun bɛ tali kɛ u ka sariyakisɛ 4 kan bubu doncogo in k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛla majɛba ye parti yɛrɛ sariya la a ko n'o y'i bɔ a la k'i b'a ye fana k'a fɔ an bɛ don min n'a fɔ bi maa caman bɛ yen nɔ olu sɛbɛkɔrɔ sigan bɛ sabula bubu mun tun bɛ yen nɔ ni fanga binnen ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye ale min tun ye o ministre ɲɛmaa ye ni kow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna k'a sen to a la ni kow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ale yɛrɛ de bolo ni maaw bɛ se k'a fɔ o fɔcogo la k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye fanga ye a ye a ja dɔn a y'a nɛnɛ o siratigɛ la a y'a ye k'a fɔ min ye politique tɔn mun bɛ yen bi ni fangaba b'a la ni maa bɛ se ka wuli ka jɔ n'a ye n'o ye Ala ma hinɛna Sumala Sise ka fanga ɲini tɔn ye IRD ko a kɛlen bɛ ka bisimila minɛ o kɔnɔna na ko tɛ ten walasa min kɔni ye o na se ka k'a bolo kunnajaba ye nataw la ni fanga kɛla ɲinifɛn ye na u sera ka ale kɛ cɛbɔ ye ko dɔ bɛ dɔ la a na kɛ jamanakuntigiya premier ministre walan sɛmɛni kɔfɛ jamanakuntigiya ko e ko bubu ma u farida bi wa nka ko min bɛ nin cogo la wuli ka jɔw taa ni ka seginw kuma misɛnw ani nisɔngoyaw bɛ ka caya a nɔfɛ ko maa bɛ i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ bubu ka nin IRD naliko in n'a bɛ kɛ tare ye kunnafoni filɛ nin ye kunnafoni min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ Les Échos kɔnɔna na min ye i sanɔgɔ ye ale de y'a fasi an bɛ Les Échos mɔɔw fo URD mɔɔw u k'u hakili to u yɛrɛ la n'u ma u cogo dɔn bubu Sise ka nin don ni URD la a bɛ sɔn ka na ni gɛlɛyaba ye u ka politique tɔn kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture an bɛ to politique ko bunakun kan ne bɛ n bolo don indépendant min ye Sumele Bube Mayiga ale ka politique tɔn a ko a ye Kulukoro marabolo kɔni minɛ koyi cogo di a yira k'a fɔ min ye kari tɛmɛnen Sumele Bube Mayiga ani délégation ba bɔra ya ka taa Kulukoro marabolo kɔni kɔnɔ koyi o délégation in ka bɔli la sa ayiwa a yira k'a fɔ min ye Kulukoro ale politique tɔnba minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ RPM mɔɔw la URD mɔɔw FAR an ka wuli mɔɔw CODEM mɔɔw PIDS mɔɔw ayiwa olu fɛn fɛn kɔni mɛn Kulukoro marabolo kɔni kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni donna Asuma CFP kɔni na koyi min ye fasiriba ka fɔla a y'a yira k'a fɔ min ye URD ale muso ɲɛmaa dɔ bɛ yen muso min ni fangaba bɛ a la n'a lamɛnnen don kosɛbɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ n'ale tun bɛ URD la ale tɔgɔ ye Madame Jara Maimuna Tarawele ale kɔni donna Asuma CFP la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye FAR an ka wuli ale muso ɲɛmaaba dɔ fana bɛ yen n'o kun ye ngulomaba ye FAR an ka wuli la n'o tɔgɔ ye Bintu Danbele ale donna Sumele Bube Mayiga ale ka politique tɔn na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye PIDS secrétaire général ye Kulukoro marabolo kɔnɔ ni o ye Modibo Ashi Jara ye ale fɛnɛ donna Asuma CFP la koyi min ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen u ka sigida dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Kula ale maire ayiwa ni o kɔni ye Mamadu Fanba ye Mamadu Fanba ayiwa ni ale yɛrɛ kun ye kodɔn maa ye koyi ale fɛnɛ donna min ye Asuma CFP la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ne maa kofɔlen ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye Sumele Bube Mayiga ye olu dame Bube Mayiga la bi olu dame Bube Mayiga la sini ka sababuya kɛ ko kuma caman mɛ Bube nɔfɛ bi n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye yebali fɔw ye ani bisikiw kɔni ye wa olu ko olu b'a ɲini fasodenw kɔni fɛ Mali a bɛ java min kɔnɔ bi Mali a bɛ kɔlɔnjugu min kɔnɔ bi ko olu dama la k'a fɔ min ye politique tɔnma kelen min ko o bɛ se ka Mali bɔ nin gɛlɛya la bi ko kɔni ye Sumele Bube Mayiga ye koyi wa u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Abudu Ture ko min kɔni ye dalu kɔni ye Bube Mayiga k'a y'o jira waati tɛmɛnenw na koyi tuma min na sa ni Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'ale to jamana ɲɛmaaya la ayiwa ko min kɔni ye jamana ɲɛmaa kalafili ye ko bɛɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalafiliw tɛ se ka labɛn koyi ko min kɔni ye le tigre ye ni o ye Sumele Bube Mayiga ye a kɔni ye kalafili kɔni le tigre ye jɔn ye
Sumeli Bube Maiga ngo le tigre o ti jaramangana ya jaramangana do jaramangana ngo sugaldi anata jaramangana e sugaldi ni ya forum na kana boy ya famwa Karamgo Abdou Touré tigri o surnoy tigri sugali ka parti tamashien o tigri de tugla sugal no fe le tigri jaramangana atalo da Bube lawa Bube anata Bube tigri Karamgo Abdou Touré ko Bube Maiga u y'a yira k'a fɔ a kɔni ye jamana ɲɛma kalafili kɔni labɛn Mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen la ko hali sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan awa ko Bube Maiga a boloma dame min ka maa t'o dɔn a jigi dame min ka maa t'o dɔn ko nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Bube Maiga cɛdo a tɛ siran a tɛ yɔgɔyɔgɔ a t'a kuma suli wa k'olu dama la k'a fɔ cɛ kelen min bɛ n'a bɛ se ka Mali bɔ nin dingɛ kɔni kɔnɔ k'o kɔni Sumelu Bube Maiga ye fasiri ngoni ngera aywa mi ngoni nye Dauda Sangare indépendant Dauda Sangare amba fu am indépendant fasiri jakulu bela jeli fu modi bagorba kunate mintika gushika do me boni sebenye tugoni ni oye o indépendant kelenye minye boko baduru me fla ani biduru ani duru fasiri ba ko minye politiko bunaku kan anga toy alibi Mali ani France ni nyonche Paris nye imana masake ba songona a songona ni kumakan munun ye o tɛ dɔwɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko munun ni fɛn munun kun bɛ yen n'o kun tɛmɛna u ni Mali cɛ a ka ja min ye mɛkalo tile 25 fanga ɲɔngirilen kɔfɛ min ye bandaw ani Muktar Wane fɛ wulikajɔ ni fɛn munun kɛla jamana kɔnɔ o kun ye olu sɛbɛ tɔɔrɔ o kun kɛla sababu hakilila dɔw kun bɛ yen nɔ o kun nana olu la o tɛ dɔwɛrɛ k'a ɲini k'a dɔn min ye an ka cɛncɛnkan jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali a manciya wale minnu bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna fanga ta sisan no o kun ye sɔrɔsilakaw ye k'olu kun sɛbɛ sigala k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ni bamanciw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama ka ban o ko ni o kun ye n'o caman o nana olu hakili la o kun y'a kɛ olu kɔni kun ye u tɛgɛw jigin kosɛbɛ u yɛrɛ kun ye a ɲini k'a fɔ k'u bɛ baarakɛɲɔgɔnya o mun bɛ kɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ janko kɛlɛcɛw ka olu dɛmɛ kɔkɔrɔma don bamanciya ale ni min jadimaw minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ kojugu ta k'a kɛ maaw la ka u tɛgɛmada k'u bolomada k'a fɔ ko u kɔsɛmɛ yɔrɔ silamɛya ye k'a sɔrɔ silamɛw tɛ bi silamɛw tɛ sini o maaw k'a fɔ ko u bɛ olu kɛlɛli k'u bɛ u tɛgɛ jigin o baara la o kumaw fɔlen min kɔni ye ko tola u fɔcogo la nka min kɔni ye an bɛ se k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ka taa se G5 jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma n'o ye farafinna cɛncɛnkan jamana 5 min bɛ yen n'olu bɛ jɛla i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni olu tola i n'a fɔ u y'a mɛn cogoya min na u y'u sigi o cogo la jamanakuntigi min bɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ la cɛmancɛ fanga jamanakuntigi ni o ye colonel Asimi Goita ale ma kala don a ɲin na ka bɛn ni a ye ɔ Faransi jamana a b'i n'a fɔ u nimisalaw sabula min kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛ ye o mun bolodalen bɛ kunungo juma ka kɛ ni nin kalo tile 9 ye juillet kalo san 2021 i b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron a nana k'a fɔ ko olu kun ye sira min bɛ yen n'u kun y'a datugu u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ janko sɔrɔsiw ka dɛmɛ ani dɛmɛ sira kan k'o siraw kɔni ko o na dayɛlɛ kura ye walasa hali bi u bɛ se ka jɛ ka bamanciw walejugu kɛbaaw ka u kɛlɛ ka u mabɔ an ka jamana ninnu na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kuma fɔ i b'a ye maa caman bɛ yen nɔ olu ye jateminɛ wɛrɛw kɛ dɔw ko Mali jamana kana ko bɛ minisiri min bolo kɛlɛcɛw ni mugubonw ka taa se kɛlɛcɛkɔrɔw olu ka koɲɛw ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye ko kɔsa in na k'a bɛ i n'a fɔ kumaɲɔgɔnyew ani taa ni ka segin dɔw kun daminɛna olu ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ɔ k'o kuma fɔli ko Faransi nana siran k'a fɔ olu bɛ mini min sɔrɔ Mali la yan nɔ sabula Faransi yɛrɛ kɛlen bɛ setigi jamana ye diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ diɲɛ foyi tɛ bɔ yen nɔ u ka dugukolo foyi tɛ bɔ a dugukolo jukɔrɔ wa hali sɛnɛfɛnw yɛrɛ o fana o to o cogo la ten u bɛ fɛn minnu sɔrɔ u ye jamana minnu mara marajugu o kɛra yɔrɔ min na wali jamana mara min ye wali faso mara ye wa hakililaw sigila jamana minnu kan tɔɔrɔ ni ɲani sigila jamana minnu kan n'u ye san 10 caman k'a la ko Faransi bɛ ka taa ɲɛ ka fɛn sɔrɔ o jamanaw de kun ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana u bɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na i b'a sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛyabaw bɛ yen nɔ janko anw ka bolo in kan yan nɔ u sinsinnen bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o ye jamanaba 2 ye jamana min bɛ yen nɔ n'o ye an ka jamana yɛrɛ ye Mali
ba Maliba ani Burkina Faso kaw feno iba ka fo France ko ne sebe ko nundu ni be ni jamana fula ni nyonche iba ka fo ali ani jamana munu be danchebo janko jamana saba ni nyonche danche ni o Nigeria iba ka fo gelea be ni jamana saba mbela mun konta fa ka bon ko so be o de Mali ko ambe domine na fo bi fasir ba ka fola ko ni ya getimine France ko ubina ni kura fie uka kelebulula kelebulu mun be no nu ma ko force barkan ko no fana yi boala o kelme ka kelebulu kura sigi min te France damaye min na min ni kelechoro ye ni oye kaski bleu ye fla blomantiku ulu koni semina ye akula ni oye allemand ulu bala ta se jamana woro mawma ale bukna be were ulu bna keleche ma keme ani ma keme bunyongodi okoko ni ko mun tato fleni be ka fo force kura mu mena sigi force takuba ko o kono mina ke adamana kelebolo ye ka nyesi ba manchuma koni ya getemne bi mamnu sala kelecho werela Burkina Faso boloka mado la wati kilna ko ma keme ani ma bisaba sala bu ula fasir ba ka fola koni ko nunga nga getemne wala sa chugo mina anga la jenani France ka tanyo fe nanga nafa bodla nanga nafa tala fana nga boala ka be sisa ni ngwe sebenyi ay mi so ka bo indépendant kono minni Ablaye Jara ale ka fasir do Karam Abdou Touré ami Ablaye Jara fu indépendant minni colonel Assimi Goïta yi ay jabili kunguru nige kunu ay jabili kunguru nige ay mu fo aya nyini France marabo fe benganzebe koromi me Mali ani opération Barkani che ko ka segesegeli ka kula ka le sonde folo ame dugo konenge faso dun ka to Assimi Goïta ko Karam Abdou Touré ne ben degedu ni ame lakana ko ani lakana baliya kula minna indépendant kanabla minni farako préfet ka fara gourmaro su préfet ka olu kone me ka nyini ni o commandant jinu yi olu kone me ka nyini minni franjala fanga nyamo kone ve o ka wuli ka joke yasa olu ka kanabla o bise ka kechugo min na kuyi o fasiriba aya yira ka fo minni farako commandant farako ale rebe siku bogo felafe farako ale ni suba komini olu de be nyongo ngorokui ayime ka fo minni jatige wali kebo koni nyi olu koni ndara siku boko fela koni mine minni kalangoni ndi nyene je kuti awa ude tora o wulika jo koni nasa mingoni nyi do wuladani koni ve minni ngoni nyi farako ali komanda njini koni nyikui aywa ni o koni nyi minni ali sisi ali koni ngundara laje do koni na siku dugu koni ngono tuma mina sanna le koni zegera kana ka dimbaya koni na farako ayira ka fo mingoni jatike wale manani ulu koni na mine choi anaka mobili tuma mina sanna koni ndara koni ya mine samba fla aneta ane konondo sa kuka ta o sala ko foka na bla ni wati ngoni na mingoni ali sisi makunda do abe balula walima ate balula abe dabulu mina makunde ado odi la saminyi jwa kunde meninyi mingoni ali sisi ali koni mbora minyi jado koni na ali sisi asebe koro pasale koni ndo ngamingoni furukia ali neremugulama obe ali sisi ka koni nakui ali koni nyi anyini furanjala fanga nyama koni ve konu ma fere ani dabalike ale bi se ka bla chuku ninda fulu ku koni ndu uka annafulu koni ndi yasa ale bi se ka sege akadema ya koni nakui wako o wati kele fenena minyi gurmara urusu ale komanda njini ni ubale wele ko Idrissa Sanugo ale minena minyi mekalo klefla temeni ni samba fla ani muga asa ko o fenena ka bulma fe koni minena minyi jatige wale kebo koni ve koi waka yira ka foni ndungele fenena minyi gurmara urusu ale re komanda njini o fena bora jawla kala nyini ke furanjala fanga nyemo fe ku ka fere ane dabalike olu bi se ka bla chugu ka seka o nyinyini chugu mina mamina sanna ne ngone ngara minyi baba kumandana ngao olu ka la pasali jakulu koni nyi olu toji koni wulila olu wulila ka ujo ko ubanyini
furanjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ k'a daminɛ min ye san 1990 ani 90 sa min kɔni ye baba komandan n'a ka maa 13 olu kɔni bɔnɛna u nina k'a sababu kɔni kɛ u kɔni mɛ faso o kɔni ka baara kɔni na koyi karamɔgɔ Abudu Ture tuma min na sa nin kɔni kɛra u kɔni y'a ɲini furanjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ ko jate kɔni tɛ olu kɔni ka koyi ko baw olu bɛ wuli ka jɔ min kɔni na o ye de Mali a ka maliya o bɛ se ka sabati cogo min kɔni na olu ka wuli ka jɔ kɔni ye u ye nka min kɔni ye u ka lapasali jɛkulu maaw kɔni ye u y'a yira k'a fɔ ko ni foyi kɔni ma bɔ ni laɲini ninnu kɔni na ko donna nataw la ko olu kɔni na wuli ka jɔ kɔni bonya kosɛbɛ ni fasiri kɔni kɛra Abdulayi Jara fɛ karamɔgɔ Abudu Ture indépendant indépendant an b'u fo dantɛ foli la Mamadi Bakɔrɔba Konate n bɛ n bolo bugɔ ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan u ko an ka taa ko fɛn jumɛn de kɛlen bɛ ka gɛlɛya don min ye siraba min bɛ yen nɔ n'a bɛ bɔ safo kana bankɔni na a baara la ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ hakililajigila i b'a ye k'a fɔ baara in yɛrɛ kɔni a nun donna min ye i bɛ se k'a fɔ san 2010 ani 17 waatiw la o kɛla min ye k'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ale de bɛ fanga na sira in bɛ yɔrɔ jumɛn ko fɔ ka bɔ ni ɲininka min ye bankɔni na ka na Jalakɔrɔji fɛ ka taa Safo ka munumunu ka taa bɔ ka taa nun poyi ka bɔ fo ni ɲininka Kolokani yan fan fɛ siraba in i b'a ye k'a fɔ baaraw kɔni kɛlen bɛ baaraw nanen bɛ ka dan Safo gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko i b'a sɔrɔ ministre caman kɔni bɛ yen nɔ olu ye u sigiyɔrɔ falen falen nka hali bi sira kelen a bɛ a cogo la a tɛ ka bɔ a cogo la a tɛ ka bɔ a cogo la mun na baara tɛ ka se ka kɛ ɲininkali bɛ mun nɔfɛ maa caman bɛ yen nɔ olu ye taa ni ka segin kɛ kɔsa in na ministre min tun bɛ yen n'ale tun bɛ min ye duguba sigi tamako u k'u kunna ani u n'a ɲɔgɔnnaw ale kɔni tamakɛ ka taa sira in lajɛ ale yɛrɛ tun ye lɛdu kura ta maaw ye wo a tun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baarakɛlaw ye u kɛlen bɛ ka labɛnw sabati olu bɛ ka makɔnɔ dɔrɔn de kɛ walasa u k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen sa kan ka bɔ yɔrɔ minnu fɛ yɔrɔ ci la walima nin yɔrɔ bɛ ci nin don walasa olu ka se ka baara kɛ ko n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa caman bɛ yen nɔ kunnafoni de b'a ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ nin yɔrɔ la yɔrɔ minnu kan ka ci walasa sira ka se ka bɔ olu yɔrɔ wɛrɛ dilan olu ma fan wɛrɛ dɔw y'u taw feere dɔw yɛrɛw bɛ olu taw jɔ ka don a kɔnɔ ko mun fana bɛ yen nɔ n'o fana ye a ko la tiɲɛ dɔ ye ko de ye maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu ma foyi sɔrɔ a ko la donc a bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ nin gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye baara bɛ ka kɛ maa minnu fɛ ni o ye entreprise min ka baara kɛ olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya b'olu kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ baara fanba tun ye min ye o tun ye ka bɔ fan dɔw fɛ ka na Safo n'a sera Safo ka ban Jalakɔrɔji sɔrɔli ale ni bankɔni sɔrɔli o kɔni o ye nangata ye wa ko min ye entreprise ye ni o ye KOGB KOGB maaw ko nin kɔni ye gɛlɛyaba ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ o sango kan ka sɔrɔ o nɔgɔyala walasa olu ka se k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma wa ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ko ne nin bɛ kɛ k'a bɛ baara k'a ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya ministres bɛ ɲɔgɔn falen Jalakɔrɔji sira Safo sira ka na bankɔni na k'o sira kɔni o bɛ a cogo la ko ni mɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ n'u m'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan k'a yɔrɔ maaw k'u sɛbɛ tɔɔrɔlen bɛ sabula ka bɔ yɔrɔ min bɛ b'a fɔ ma ko bankɔni Jalakɔrɔji sirafara la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni i bɛ sira yɛrɛ ta o fɛ bankɔni cɛmancɛ la min ye Jabila ye o sirafara la i b'a ye k'a fɔ ka bɔ o yɔrɔ la ka taa fo Jalakɔrɔji maa minnu b'a sigida la i de b'u ye sunɔgɔtu ye i mana i ka dilan fɛnsɛ i mana dara min fɛnsɛ sɔgɔmada fɛ tilegan fɛ o tɛ se ka lajɛ sokɔnɔna minɛnw bɛ o cogo la ka taa se u bololafɛnw ma yɔrɔ yɛrɛ kana i ka yɔrɔ dilan ka ɲɛ yɛrɛ kana pɛntiri ɲuman k'a la n'i ye pɛntiri ɲuman k'a la pɛntiri min bɛ yen nɔ ni a bɛ pɛntiri léger don jɛman walima o n'a ɲɔgɔnw fo n'i y'a kɛ bilenman yɛrɛ ye parce que ni bilenman dala bilenman na mɔgɔ t'o nɔ ye Jalakɔrɔji sira in kɔni a tɛ se ka boli karamɔgɔ Abudu Ture donc Bakɔrɔba gɛlɛya bɛ yen sira bɛɛ tiɲɛnen don jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ fɛn ni fɛn minnu bɛ se ka kɛ walasa nin ko a ka se ka ban tɛ sabula maaw sɛbɛkɔrɔ mago bɛ siraw la janko Jalakɔrɔji yan fan fɛ maa caman bɛ yen nɔ olu ka dutɛrɛnw bɛ yen nɔ a caman bɛ an na an ka yɔrɔw yɛrɛ an kɛlen bɛ ka joli to fɔlɔ ni sira ko ɲɛnabɔla waati min na donc n'a kɛla a bɛ kɛ sababu ye ka duguba ka désengorger n'o b'a to maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ duguba koronin na ka taa kɛrɛfɛ yɔrɔw la o b'a to an yɛrɛ bɛ ninakili kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'a y'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔ min ye B Jalo ale de y'a fasiri
bɛɛ jalo an b'a fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don l'histoire de Bamako min ye Mali lɔgɔli karamɔgɔw kɔni ye olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don koyi u y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ni dabali ma kɛ ɲina kimɛni minnu bɛ kɛ sa laban na examen ko u bi se ka bɔ a ma ka sababuya kɛ min ye olu ka laɲiniw kɔni ye o ma sabati ko wa ko min ye min ye kalantan nata ye ni o kan ka kɛ san 2021 ani san 2022 sa k'a bɛ se ka kɛ ko san wɛrɛ yɛrɛ kalandi na kɛ koyi min ye lɔgɔli karamɔgɔw ye u ka babu sentigi n'o ye Usumane Alimudu ye ni ale ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko synergie des signataires du 15 octobre ayiwa olu kɔni ye kunnafoni di kɛnɛ kɔni sigi koyi u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye furanjɛla fanga mɔgɔw kɔni ye k'u bɛ ka kɛlɛ kɔni digɛ olu la koyi kɛlɛ in ale sababu o ye jumɛn ye ayiwa a ye mɛn k'a fɔ ko min kɔni ye Mali baarakɛlaw ka jɛkuluba min kɔni bɛ yen ni u b'a wele Union nationale des travailleurs du Mali n'a dama suruna k'a ye UNTM ye a yira k'a fɔ minisiriw ye laadala ɲɔgɔn ye min kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni juin kalo tile 30 tɛmɛnen ye san 2021 ko a yira k'a fɔ ko min kɔni ye olu kɔni bɛna k'a fɔ min kɔni ye Mali sarako kɔni ye ko damakɛɲɛ kɔni bɛna kɛ o kɔni na koyi o tuma min na sa na nin kɔni kɛra ayiwa o waleya kɔni ye lɔgɔli karamɔgɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bawo u y'a yira k'a fɔ ko min ye foroba cakɛla dɔ kɔni bɛ yen faranga min kɔni bɛ kɛ olu kɔni ko o kɔni ka ca ni olu yɛrɛ ka sara ye siɲɛ 2 fo ka taa se siɲɛ 3 ma ko n'a fɔra k'a fɔ olu ni olu ka kɛɲɛ dama sarako kɔni na ko na kɛ koyi ko min ni o ye sariya sɔsɔba ye u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye sariya min kɔni bɛ UNTM mɔgɔw kɔni bolo ni o ye statut général ye ko sariya y'a yira k'a fɔ ni faranga min kɔni kɛra olu kɔni min ye lɔgɔli karamɔgɔw kɔni ka lafasali jɛkulu statut particulier kɔni mɛ o kɔni bolo ko fɛrɛ ne dabalina kɛ yaasa ka o tɔrɔmɔɲɔ kɔni fara olu kɔni da kɔni ka koyi wa u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye kɛmɛ sara la ayiwa 15 o n'a kunkanfɛ 10 k'o kɔni bɛna fara fonctionnaire tɔ kɔni kun wa olu y'a yira k'a fɔ ko a ka kan kɛmɛ sara la 15 o n'a kunkanfɛ 17 k'o kan ka di olu kɔni ma koyi min ye min ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu maaw kɔni ye kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ kunnafoniya di fasoden bɛɛ kɔni ma ko a yira k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ la a bɛ waati damadɔ bɔ u ni politiki tɔnw ye ɲɔgɔn ye société civile maaw u ni olu ye ɲɔgɔn ye diinɛ ɲɛmɔgɔw u ni olu ye ɲɔgɔn ye ko olu ye nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ko bawo olu ɲɛ bɛ ko dɔ de natɔ la fɛn min n'a tɛ kɛ ko ɲuman ye wa u y'a yira k'a fɔ min ye kabini conseil des ministres in kɔni kɛra don min ka n'a bila bi kɔni na min ye denmisɛnninw kɔni ka note de classe kɔni ye k'u ye olu bɛɛ kɔni da otage kɔni na koyi wa u y'a yira k'a fɔ ko min ye kimɛni minnu kɔni kan ka kɛ wa k'a daminɛ août kalo ka taa bila septembre kɔni na koyi ko o kɔni tɛna se ka kɛ ko k'a sababuya kɛ min ye lɔgɔli karamɔgɔw ye ko olu kɔni sen kɔni tɛna ye o la wa u y'a yira k'a fɔ min ye olu ka ɲinifɛn ye ni o kɔni ma sabati ko hali san wɛrɛ ko kalan kɔni de ye karamɔgɔ Abudu Ture fasiri in kɔni kɛra Yusuf Konate fɛ min ye l'histoire de Bamako la Yusuf Konate an b'a fɔ min ye Histoire de Bamako fasiri jɛkulu maaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'an tɛgɛ gosi ka don Mamadi Bɔkɔrɔba Konate n bɛ bɔ ni sɛbɛn min bɛ yen n'u k'o ma ko Kati 24 Kati 24 ko an ka taa min ye katikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye colonel Asimi Koyita cɛmancɛ fanga ɲɛmaa k'e ko a kun ye min fɔ k'a ma kɛ wa min ye lɛdu ye o kun tala jamanadenw ye k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ d'ale ma ɲɛmɔgɔya yɛrɛ o baara kɛli kama i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ o tɔrɔmɔɲɔ k'a b'a tila 4 ye n'a y'a tila 4 ye min kɔni ye
fila ye a b'o bɛɛ lajɛlen di jamanadenw ma min bɛ don jiko a ka ja ale ni ɲi ɲininka min ye kɛnɛyasow ye olu ka ɲɛtaw o bɛ se ka sabati cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen ko a bɛ don o da fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate o baara kɔni an bɛ se k'a fɔ a daminɛna baara in daminɛna yɔrɔ min na o ye kin fila ye kin fɔlɔ o de ye an ma yɔrɔ min wele ko sɔgɔnafin sɔgɔnafinkaw kɔni fɛ yen an bɛ se k'a fɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala sabula min ye jibondo ye o sɔrɔla u fɛ jibondo sɔrɔla sɔgɔnafin min ye dugutigilakaw ye u y'u ka nisɔndiya jira min ye musow ye a ka ja olu minnu ye a sɛgɛnkɛbaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya jira u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni na kɛ olu bolo fiɲɛbɔda ye sabula min ye ji ɲuman sɔrɔli ye ni o kɛla gɛlɛya ye sigida min na a bɛ se k'a fɔ o sigida kɔni olu ni kɛnɛya cɛ ka jan n'o bɔra la dugutigilakaw olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko nin na kɛ fiɲɛbɔda ye bɛɛ lajɛlen ma ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛ sigida yɔrɔ min na ko jiko sɛbɛ ka gɛlɛn yen kosɛbɛ miniji ɲuman ko o sɔrɔli ye gɛlɛya ye ko nin ko u bɛ se k'a fɔ ko nin ka kɛ belebele ɲɛbila ye ko u bɛ dugawudon kɛ k'a fɔ baaraw a daminɛna ko Ala k'a ɲɛtaa d'a ma n'o bɔra yen nɔ min kɔni ye katikaw ye u ka kin min bɛ yen nɔ Kati Malibu olu ka kɛnɛyaso kɔni o fana ye min ye jibondo sɔrɔ an ko mun ma ko château d'eau belebeleba de don min bɛ n'a bɛ ji hururu yɔrɔnin kelen i b'a ye k'a fɔ a fanga ka bon fo ka taa fɔ a to ten olu fana y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛnɛyaso maaw ye olu na ji sɔrɔ olu dama tɛ minnu fana bɛ kɛnɛyaso lamini na k'u bɛɛ lajɛlen na ji ɲuman sɔrɔ walasa ka se ka kɛ u magoɲɛjiw ye ko dugawudon de bɛ kɛ nin baara min daminɛna min ye Colonel Asimi Goyita fɛ Ala k'a kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ a kana da Bamakɔ ni a lamini ma a ka yɔrɔ wɛrɛw magɛn n'a ye yɔrɔ wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu fana mago bɛ ji la kosɛbɛ ni gɛlɛyaba b'u kan Bakɔrɔba hakili b'a la n delila ka ja dɔ ye Facebook kan a tɛ tɛmɛ kalo 2 kalo 3 kan yɔrɔ dɔw mɔgɔ bɛ yen nɔ Bakɔrɔba u bɛ ka ji ɲuman ɲini u bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na ji ta n'u bɔra sɔgɔmada fɛ n'u nana ji ta siɲɛ kelen n'i ko k'i bɛ segin ka t'u ka yɔrɔ la fo Lansara Mali kɔnɔ yan ji ka jan Mali kɔnɔ yan kɔrɔn fɛ tiɲɛ don gɛlɛya b'a yɔrɔw la bi nka hakili ka to a la ni fɛɛrɛ dabali min bɛ se ka tigɛ walasa u fana ka se ka ji ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ nin baara daminɛna cogo min na ni o kɛla o bɛ kɛ sababu ye u fana ka kɛnɛya ko ka fara ko wɛrɛw kan o bɛ se ka sabati kunnafoni filɛ nin an ye min sɛbɛn ka bɔ Kati 24 kɔnɔna na min ye Amadu T Tarawele ale y'a fasiri Amadu T Tarawele Kati 24 an b'u fo ka waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don le soir de Bamako an bɛ to Colonel Asimi Goyita a ka ɲumanɲɔgɔnw ka koyi a ye mɛn k'a fɔ min ye tarata tɛmɛnen ye n'o bɛna jouer kalo tile 6 mɔ san 2021 min ye Colonel Asimi Goyita ye ani jamaba kɔni bɔra ya ka taa min ye Mopti marabolo kɔni na koyi min ye fasiri kɛbaa ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ Colonel Asimi Goyita n'a man ye kɛlɛkɛla do kɛlɛcɛ do ayiwa a wajibara ka sa a ka wuli ka taa Mopti marabolo la min kɔni ye lakanabaliya o kɔni ɲɔ ɲɛni bɛ yɔrɔ min kɔni na koyi o tuma min na sa n'a kɔni dara min kɔni ye jamaba kɔni ye olu kɔni ye Colonel Asimi Goyita u ye a kunbɛ koyi ayiwa kunbɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔli min kɔni ye Mopti ale yɛrɛ maabaw kɔni ye a taara ɲɛ da olu kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ min y'an ka fintigalaka minnu kɔni dagalen kɔni do Mopti dugu kɔnɔ ani Sevare Colonel Asimi Goyita a taara ɲɛ da olu kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Colonel Asimi Goyita a ka ko min kɔni ye mɔgɔw kɔni kamana gan bawo a yira k'a fɔ Mopti marabolo kɔni kɔnɔ kɛlɛ kɛra sababu ye min kɔni ye nafolobatigi caman ye k'olu kɔni kɛ tɛgɛjɛw kɔni ye koyi kɛlɛ kɔni ale kɛra sababu ye min kɔni ye cɛtigi ani musotigiw caman min k'olu caman kɛ cɛnda ni musondaw ye min ye falatɔw ani yatimɛw olu kɔni jayara o tuma min na sa nin kɔni kɛra Colonel Asimi Goyita min kɔni hinɛ kɔni ye o jiginna a dusu kɔni na koyi tuma min na sa ni o kɔni kɛra a ye wele kɛ teriya la ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min kɔni ye malo ayiwa ale tɔni 43 ayiwa ko ka na n'u ye teliya la yaasa ka n'u tila Mopti marabolo kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana min kɔni ye kɛlɛ kɔni ye ale bɛ ka dadigi kɛ yɔrɔ minnu kɔni na koyi karamɔgɔ Abudu Ture tuma min na sa nin kɔni kɛra min kɔni ye maa dɛsɛlen caman ye kɛrɛnkɛrɛnyana tɔɔrɔ ani kɔngɔ bɛ maa minnu kɔni na olu caman kɔni ye Colonel Asimi Goyita fo a ka ŋaniya ɲumanya na ani a ka hakilisigi la ayiwa ka ɲɛsin olu kɔni ma koyi nka min kɔni ye maa dɔ kɔni ye o kɔni ye kuma ta jama na o y'a jira k'a fɔ
ho min ye colonel Assimi Goïta ye ay baara ɲuman kɛ bi ay baara ɲuman kɛ sini nga a y'a fɔ colonel Assimi Goïta yɛrɛ ɲɛna ko min kɔni ye ni suma ninnu ye a tila cogo n'u kɔni ma ɲɛɲina na ka ɲɛ ko n'a kɔni y'a kɔ kɔni do min kɔni ye ni zɛngɛbaatɔ ninnu kɔni ye ko u tɛgɛ kɔni dina se ka da u ka sumaw kɔni ga baw ka ye mɛ k'a fɔ min ye yen marabaw kɔni jaman kɔni ye ko dungu juguya o kɔni mɛ u la koyi k'a ye mɛ k'a fɔ sanga n'a ka waati dɛmɛbaw kɔni mɛ bɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la ka na di olu kɔni ma olu kɔni mɛ dɛmɛ n'u ma kɔni mɛ sa nga olu yɛrɛ kɔni dɛgɛ kɔni de da a ka koyi wa ko colonel Assimi Goïta a ka min ye jateminɛna dɔ kɔni bila ne ma ko fɔli ninnu kɔni nɔfɛ yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ yaasa a kɔni ye balo minnu di n'a a kɔni sera a seyɔrɔ la walima ni a ma se a seyɔrɔ kɔni na min kɔni ye Mopti marabolo maaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana kɛlɛ ale kɔni ye dangari yɔrɔ minnu kɔni na olu kɔni min kɔni mɔ ko olu bi colonel Assimi Goïta fo ka waleɲuman dɔ a ka wulikajɔ la ani a filɛ ni ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin olu kɔni mɔ fasirikɛba Umaru Angoyiba min ye l'histoire de Bamako Amadou Angoyiba an b'a fo Bamakɔ wula l'histoire de Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo min tɛgɛ kari ka don balan kɔnɔ ko kura bakɔrɔba an bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ko bɛ yen n'an k'a ma ko les échos wele les échos ko an ka taa politiki bunako kan hali bi e ko gɛlɛya tɛ yen wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ kumaɲɔgɔnya kɔni o kɛla minisiri ɲɛma docteur Choguel Kokala Mayiga ale ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kotigi dɔw la ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra alamisadon ka kɛ ni juillet kalo tile 8 ye san 2021 san ko maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ ɲɔgɔn lajɛ kɛnɛ kan minisiri olu tɔgɔ la docteur Choguel Kokala Mayiga ka taa se minisiri min bɛ yen n'ale bɛ administration territoriale and décentralisation kunna colonel Abdoulaye Mayiga ka taa se ministre délégué min bɛ yen nɔ n'o bɛ premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ ni o ka baara bɛ ɲɛsin jamana taabolo kuraw ani yɛlɛma kura minnu bɛ yen nɔ n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan i n'a fɔ a kun ɲinina cogo min na i n'a fɔ a kun bolodala cogo min na o nana sigi a kuma kan kokura ni o ye organe unique ye cogoya jumɛn na karata a gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ janko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan démocratie clé o de bɛ sen na parti unique ko o tile tɛ tuguni partout ka ca bɛɛ lajɛlen bɛ fanga ɲini bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka kɛ fanga ɲini ye kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi janko an ka jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na ko tuma dɔw la maa minnu da bɛ don karata kuɲɛ la k'o de ka ca fo ka taa fɔ a to ten k'o bɛ kɛ sababu ye tuma caman na minnu bɛ nin jaabi di yan fɛ minnu bɛ nin jaabi di yan fɛ k'i b'a sɔrɔ tuma dɔw la o de bɛ na ni gɛlɛya ye ko an ka hakililajigi kɛ kɔsa in na karata laban minnu kɛla ka kɔn min ye Elhaji Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga a ka dafiri k'i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye karata jaabi fɔlɔw ye o kun dila minisiri so fɛ minnu kun y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ a b'i n'a fɔ olu de ye san sɔrɔ karata jaabi laban min di waati min na cour constitutionnelle maaw fɛ n'o ye Manasa Daɲɔgɔnna Jɛw ye k'i b'a ye k'a fɔ jaabi wɛrɛ bɔla yen k'o b'a jira k'a fɔ maaw tɛgɛ ka ca a la maaw da ka ca a la k'o de kɛla sababu ye ka o baaraw kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara minnu bɛ yen nɔ ni o bolodalen bɛ ni o ye organe unique ye yɛrɛjɛkulu kelen min ye seni ko ye ani DG ka taa se organe tɔ minnu bɛ n'u dɔ bɛ karata ko la k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye o maaw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye maa caman tun bɛ kɛnɛ in kan ka fara olu kan parti politique ɲɛmaaw ni jɛkulu wɛrɛw fanga ɲinitɔnw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ bi don in na k'i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu ka yita y'o ye o ko jamanadenw ka yita ye dɔwɛrɛ ye ko n'i y'a ko i bɛ organe unique sigi an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a bɛ baaraba de ɲini o baara yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ tile kelen tile fila kɔnɔna na o k'o la ko fɛn min b'a ko la k'a ka lajɛ jima joli na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ ɛlɛ ni cɛmancɛ fanga min bɛ yen nɔ bi don in na ni o ye n ɲininka waati ni kunkurunin ye kalo 8 a tɔtɔla o dama de ye ko n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ci k'o kɛ bɔgɔbɔgɔ ka tila ka kura wɛrɛw sigi ka kɛ ka bɛn ni waati kofɔlen in ye i b'a ye k'a fɔ baara kɔni a bɛ sɛbɛ gɛlɛya k'o siratigɛw la walasa nin ko bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya k'u k'a to min ye cɛmancɛ fanga ye k'u ka fanga kɛ olu ka taa n'olu t'a la min ye jamanakuntigi kura min bɛ yen n'o nana sigi organe unique ko walima ni karata bɛna ɲɛnabɔ ni fɛn wɛrɛ minnu ye o k'o na ɲɛfɔ k'o ɲɛdɔn n'o ɲɛdɔnna o na kɛ a damana sariya ye walasa min ye a ko ye a ka se ka boloda nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ les échos kɔnɔ min ye Sanogo ale ni Mamadu Bumina olu de y'a fasiri
Karamabdu Touré amu fo les échos mo ne be molodo Mali info Mali kunafoni koni fere make min woni ni nyina seleba koni ni ko saka ko obe songa ke Mali de la koy ka sababu yake Senegal kaw olu koni nga ministre do koni nduna ve Mali la yasa ubiseka saka koni zoro chugumina katani o koni ni Senegal koy min ni fasiri kebai aya yira ka fo min ni Senegal olu ka ministre min ga bara benedo minyi bagamara ko ni bagango konyo koni mo ni uyi ale salet job yi min woni dogo kun temeni ngoni ni ale koni nana ve Mali koni nakui watuma mina sanna koni nana ve Mali koni na minyi anga sene koni bagamara ko ministry koni ni uyi Mahmoud Ould Mohamed yi ani uyi nyonyi nyonyi temeni kofe min woni jago ko ministry yi ani uyi nyonyi o belajele temeni kofe Mali la jere jekulu minunga bara koni mbene du bagangu koni mo ani ulu koni zigira yasa ka masala nga ajira ka fo ko akan nani ngoni mblala minangono minami ni o koni nyi sakaku koni nyi yelma alebina saka soro chugudi katana yi Senegali soni seliba koni njekui otuma mina sanna ni wale ya numbe koni ngera mingoni nyi fasiri keba koni nyikui aywa ale koni nyi ayira ka fo ko ale koni mi franjala fanga maw koni kulula somi ka sababu ya koni nge minyi Mali ye nyina saka ko ale bi songa gele ya ka sababu ya ke mi ngoni nyi kele jugu mi ngoni nananga jamana kono akara sababu ye minyi baka marala chamanyi ka olu ka bako ngoni ndaraki ulu la kui nimbele jeli koni ndemeni kofe fasiri keba aya yira ka fo ko mi ngoni asimi guitana joyi ka fara shokele ko kala maiga koni nga ukoni nganga wulika jo bela jeleke wulika jo mi ni ubina ke sababu yi mi ngoni ni Mali saka nyina akana bo chugashi ya sa mi ngoni ni fasodo ngoni ni ulubi seka saka koni zoro enokala chugumina koni mami mi jatimine ke ko Mali koni ngono nyina sele koni nga gele nyina sele ba ukoni nga gele demba yatiku koni mo ka sababu yake kele alini fanga josu ni kudama jama mi ngoni me anga jamana kono kunga ale ba yere nyininga ki ba soro minyi Colonel Assimi Goïta yi ana jow walma amasurna mo ko abiseka ke selibike chugumina nga jamana kono sandola ka biseka ke uka jatemine ba kono mabule akakui ko tumamina Elaji Ibrahim Bokar Keita kale to fanga koni nakui aywa ale koni ya nyini anga finitigela ko koni ve kerenge nyana mini ngoni mi barake Mali danche ani jamana wore che danche koni nakui kuka ferene dabalike mi ngoni karanga daw koni ni uka karanga daw bele jeli koni zogo o yasa mi ngoni saka koni awa o koni ngana bo anga jamana koni ngono chugo mi ngoni nakui wako ale koni mafo Colonel Assimi Goïta yi minyi Mali maraba koro minu ngoni mi olu temena sira mi ngoni ve ku ba nyini Colonel Assimi Goïta fe akateme o sira kele koni ve kui yasa mi ngoni ni Mali de ngoni ni awa olu biseka saka o koni zoro nogoya koni na chugo mi nakui karamugo Abdou Touré mi ngoni fasiri keba ka fola aya yira ka fo ko ale koni ma nyini Assimi Goïta fe kaka karanga da bela jele soko yasa Mali saka o kana bo chogo mi ngoni na fasiri ale keba koni be jarayi Mali online Mali info Mamadi Bogorba Konate minye alibi kunafoni sebe ambe ukonoko kan janko mume talike dogo kun konna femu fola lankalembe ulu la kanyesi minye jamana dimbela jirima kuma bita kuma kelembe sigi uko ko angata anga sigida folo konna na dogo kun tumeni anda kunsela ni kunya mawo no we talike gelea kan gelea mimbe no kelme ka sarangu sin sara do ko saranva do wero ko kafo min ko ni sarantrawre kaleni minye Zumana Traoré do kama ko minye Mamadi Bogorba Konate ni ya la jemse ko kamana gam sabula demsenu nga jere jakulu mun beno ni obetalike munu siglimbe jirbula ni obe jinu ko fo mun farle nyonga ga kuluye jilbu ka nyeta kama ko ulubuka uka ni songo ya jira akola uka nyema ba ni o Ismail Koulibaly ale ko ba uka tonde to ko Mali Kungo
ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin ko in bi ka taa kunnafoni siraw fɛ n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ kunnafoni baro caman kɛ i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin koɲɛ kan ko ɲɛfɔli bɛ ka kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko minnu bɛ yen n'o kɛla ka kɔn bi ɲɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman na san zu ka taa se min ye Saran Tarawele i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen jamana maaw ye jamana maa minnu bɛ yen ni maa kolomanw don ni sɔrɔbosobaw don ni u bɛ se ko caman na ko ka ko k'a bɔ min ye sigida tɔw olu gɛlɛyaw la san zu fan fɛ k'i b'a ye k'a fɔ kuma caman ale kɔni ye maa ye maa min da bɛ dugukolo ko a gɛlɛya ani a ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ko in lajɛ k'a lajɛ ji ma jɔlen na k'olu kɛlen bɛ ka ko in ta k'a di fanga ɲɛmaaw ma o de kama hali olu bɛ kunnafoni di barow sigi a koɲɛ kan sabula ni n'a ɲɔgɔnna nana don sigida kɔnɔna na sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ko fɛn minnu bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ maa siran a ko ɲɛ k'o de ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu ye dugukolo feerebagaw ye k'a fɔ n'olu de tɛ ka yɔrɔ kelen feere maa ma janko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka ɲami bɔgɔrɔba titre foncier yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a kan ka ɲami titre foncier ne kɔni t'a dɔn titre foncier bɛ se ka ɲagami cogo min na décret bɛ taa conseil des ministres de la conseil des ministres de b'a fɔ nin yɔrɔ partiel numéro nin tan ka bɔ nin yɔrɔ la ni hakɛ Jawoyi Jalo ta don a bɛ ta conseil des ministres de la n'o ɲagami bɛ don o la cogo min na Mali kɔni i bɛ ko bɛɛ kɔni ye ɲɔni titre foncier fila yɔrɔ kelen na ne Mali tɛ taa yɔrɔ si karamɔgɔ Abudu Ture fasiriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnninlaka ninnu ka fɔ la ko ninnu bɛɛ ye maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ ni jamana ɲɛ jɔyɔrɔw don kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ Saranfa ale kɔni a bɛ wulikajɔ kɛ kuma caman na walasa min ye sigida ɲɛtaw ye a bɛ o baaraw la ani muso jɛrɛjɛkulu caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sanzu fana tɛ maa dogolen ye an ka jamana kɔnɔ janko a bɛ wulikajɔ minnu kɛ taji ko o ɲuman bɛ se ka na ka di jamanadenw ma cogo min na ko ninnu bɛɛ ye maaw ye maa minnu bɛ ni maaw kan k'u ɲɛmadaw la u ka kokɛtaw lajɛ walasa ka se ka min ye sini ma sinikɛnɛ ma ka se ka u ladege ko n'a fɔra ko nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya bɛ ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka to nin koɲɛ kelen kɔnɔna na k'u ka kiiri tigilamaw dugukolo ko ɲɛnabɔbaw k'u ka olu sɛgɛrɛ ko sabula ko min ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye k'o ye fanda ye nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ Mali info kɔnɔna na min ye Amadu N Kamara ye ale y'a fasiri Mali info mɔgɔw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture waati n'a ka waati mana se bi min ye dɔgɔkun kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔ ko ye an bɛ se k'a fɔ an ye mun sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o di lamɛnbaaw ma o de tun ye nin ye ka bɛn bi sibiri ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn Jukalo ale tile 10 ma san 2021 u ka to lamɛnli la sɔni Mamadi Bɔgɔba Konate jamukan wɛrɛw olu bɛ tugun na min ye sigida kow ye o bɛna sigi an balimamuso na dɔw de muso tɛnɛn kɔnɛ fɛ min ye Jawoyi Jalo filaw den ale bɛ nɛgɛw kunna min fana ye Fanota Kuruma n'o ye Jawoyi Jalo waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ banna Mamadi Bɔgɔba dakuruɲɛ kelen an ka min ye kɛnɛ k'a datugu ka to k'u sɔgɔ radio la sanga n'a ka waati nin gafe in kɔni ale bɛ to sen na sibiri o sibiri k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 11 na karamɔgɔ Abudu Ture fana tapili a fana ye kunnafonidila ye an ka kunnafonidiso la yan nɔ a fana bɛ ka jateminɛw kɛ don nataw la an na fana kumakan mɛn min ye kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ ko la min ye sibiridenw fɛ labanw ni kanubɔ an bɛ kanbɛ daw ye sanu cɛ a ye tuma cɛ fɛn min kan a kan bɛɛ bye bye